Radio Sabu Kanwo, Auni Soma. Aukle Auka Radio So Mandila. De Kanya Segi Sangaya Nani Watanan Kushira enfin. Wati Kele Kanwo. Wanga Soma na kunafoni wala se wati okofo awi. Bakuruba kunafoni wala. Sibiri temeni ambala dona kafo kalami na kume kekake ala école privée Karim Sibila Punchera. O femi no ye fatoma je kone ale mi nale conseil cap la kajulu ale kume ni kalateni kake la kolmeti kun enfer. Malik verola ambe awla dona kafo anga milisu ngabaranga snebe tulaya koma ani sani fema ale kunye ma welele kunungo kunara sonama balo ani dunfɛn ko o ti dɛsɛ Mali la kalo dama ni kɔnɔna na. Réseaux sociaux n'o ye WhatsApp ani Facebook ye a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi n'a bɛ ka tiɲɛli b'a lase maaw ma. A b'a la dɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye o dongo kunnafoni dɔw bɔra k'a yira k'a fɔ Mali ko k'a bɛ sen bɔ France ka kow la. O y'a sɔrɔ o ye kalo ye. Bi n'ala ma ko wɛrɛ kɛ Burkina Faso coup d'état min n'o kɛra ye délégation bɛna bɔ CEDEAO tɔgɔ la bi ne ka taa Burkina Faso. N'olu la an ka sɔgɔmada in na donkibaru bakurubaw ye a bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sibe fɛ o la an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye. Sibiri tɛmɛnen an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalansen dɔ kun cɛra an fɛ yan Zegwa. Kalansen a tun bɛ ka kɛ école privée Karim Sibe lakɔlimɛtiw kunna. CAP Kajolo olu ye fatɔma zie ko ni o bila ka na ni kalan kofɔlen in na. Tile naani kalan le kun don. Tile naani kalan in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a dabɔra fɛn min kama dɔ bɛ se ka fara lakɔli karamɔgɔw ka faamuyali kan cogo min. Kalan min n'a mako b'a la yɛlɛmali ni an y'o farida walasa a bɛ se ka bila sen kan cogo min na ekɔliso kofɔlen in na. O siratigɛ la fɛn min ni o ye lakɔlimɛtiw yɛrɛ ka ɲɛma Fatumata Ɲare ale ye a yira k'a fɔ kalan in diyara ye kosɛbɛ ka d'a kan u ye faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ nin kalansen in na. Ale kɔfɛ fɛn min ye Burama Kulubali ni ale yɛrɛ bɛ CAP la Kajulu Brɛn ale fana kumana nin ko in kan a y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ kuma min bɛ école ko in na a taara o de sɔrɔ a la ka d'a kan école privée Karim Sibe la bi lakɔliden b'a kɔnɔna na a bɛ jɔ fo lakɔliden 200 bɔɲɔgɔnko la. O ye fɛn min ni o ni dɛmɛ ka kan. O siratigɛ la ale kɔni ye foliba lase ni ka sɔrɔ ka kuma di Fatɔma Zie Kone yɛrɛ ma. Fatɔma Zie Kone ale ye foliba lase hakilina min taara walasa ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna lakɔlimɛtiw kunna o diyara ale kosɛbɛ ka sɔrɔ kuma kuncɛra maa min t'a la o ye jɛkulu min yɛrɛ b'an ka sigida la n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ commune kɔnɔna kalanko nasiraw ma Madame Tarawele Kolisimi Danbele ale ye foliba lase ni baarakɛlaw ma an ka a lamɛn. N bɛ foli bila fɔlɔ jama bɛɛ lajɛlen an b'an ka karamɔgɔ min nana ka na an kalan an b'u fo kosɛbɛ minnu bɔra CAP kɔnɔna na sont des conseillers surtout monsieur Fatɔma Zie Kone ale ni ne yɛrɛ tɔgɔma Fatumata Dunya conseillère an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ɲɛna ko kalan min nana k'an kun an ye faamuyaliba sɔrɔ a la o b'o de wele ko formation continue n'a laɲininen don administration bɛɛ la n'i bɛ se parce que a bɛ caman fara administration mɔgɔw ka dɔnniyaw kan. C'est la bienvenue. Et comme madame est fait, dans une structure, il faut une formation continue. Une formation continue, bien de comme ça. Au moins, il faut que la fin de la fin de quoi, mais avec la formation continue, elle va restaurer quoi, tout là. Donc, la formation, il y a des d'amener à Kanaka là-bas. Et puis, maintenant, il faut une formation qui est au câble en pratique. Et les agents du CAP qui sont venus faire cette formation, je vais leur suivi de proximité. Au moins, même si au moins
par trimestre une seule fois kana bo école la ka be ka fengo keto la je je crois que o de ka sa ko ni na dotma ay na nga karamo kalam fana kanga kai ka klini mata ko kai ka barake hal na nyoko kera nta kalama école privée promoteur ka karia ka musaka bo ka fo conseil ma ay na nga karamo kalam avec mais ni ne chanfola te ka fo ko promoteur ko ni na donia di aka karamo ma wala sa aka kalando be se ka école so temsanu be se ka kalanyi masoro donc kale ka fo ne yana ne ko ngo bashi fo etara abe ne afo ngo na ma warti ne ma aka sensi kane ku ne be na kalanke aka mo parce que al ni ne dente ne so mo dembe al ni ne dente ne do mo dembe akono ko fente no kuma do nyafo ko yalo ko mbese ka kewa ngo mbese ka ke donc anya klino fali afana neni mbaraka nyo anya maria ko angana klefla kalanke metro mi jama be fo ben kle an shirayra la kan kle hera alla ini mun ken be ne wele ani la ini ken ka jaran ya buena ma parce que mbora ya ye do ke wonya anyi ne ala pe ala ka ekwali ntanye ya rabi lise ko ala ka boy ekwali nkono donc sita ndine a me ko promoteur mo ko wele kapla kana formation ga ka enseignant kuna donc ne mun fo ne ya ye o sembitala parce que école karamo ko imana ke chugo ni ika doni atiba do de be fara doka ni école karamo ko ni akayi awa kalanti ba mbi kalandon o feneti ba ni information mun keru kuna abisega ke ulukun yine ni be do ko me o hakli bi jigona abisega ke o hakli ma do feneye formateur na naka no yirula bo abisega ke do fene be no ale bi position décision do ta classe kono formateur na sta ba ni shimanga aka donc halbe obe kwal don la donia mbolo kum fara metru kan mbolo fara promoteur kan parce que na wona ya mbina ekwalin soro chugo mi yere wi me halbi ni njigi fa ukan ni alama ko ke femi no ye alamsa doye toguna SA anyama ba mi ma fa no betal ke bagari sirbe papa sirbe BPS amara dona ka fo keleme kala jere babulo da la jeremi na be ke zegwa merila na la sona ma be ke alamsalo abe talige femina sanwo san femi no e papa sirbe alen toguna o togu tere nyoma ka bara mi buluda o sanginata o le kanga ke alamsado o satkela o kelembe ka senekala fenfe ni klobangana i welele no ni keneka terenga gala secrétaire abe munube anga sigidala ka commune konna na haka ja cercle konna na bela gele welele be ni keneka Burkina Faso toguna minaw be mama bulu o kafara kodwar ka ku bela gele welele be akeneka o baro semena bla 5 ani na mi psika famille jon di adama duma bara re ketmo mana samia don todo wala sa o alangine femi kama o psika ketmo mena na la sona ma be ke alamsalu do kanga be février kalo o clé sabama mali kwerola ambe awla dona kafanga ministre nga barange snembe jula akoma ale kun ma welele kunu o ambargo be mali kambi abeni ka clé damana bobi abeli halamina kuna fundila o jigina ka yingalu ke jamana kono dewla jama jira ka foku gelea abeka do dondoni nga gelea ere nana ye femina o yanga sani fere ke bagawe mune commerçant ye bela gelebe ka a foka ja ayerela konga o femino e jamana nyama wolu keleme ka deme mi se commerçant ma sugoro ko ani tuluko la na fro bela gele kofe ko commerçant kelew o be ka perdu ke ko ye fe mi na uchema o ye mama yiniga chama ja ka foko ni to dabe commerçant la na fora ka fo jamana ere be gelela mamna do ka perdu damne lo wati
o y'a sɔrɔ yɛlɛma wɛrɛ ma don a la minɛn minnu nana o minɛn kelen de bɛ yen baladɔnya k'a fɔ gouvernement ye kangalimada kɛ a ko la ne maa ma minɛn'a la ko e bɛ kɛ k'a tɔw ladi nin ma kofɔlen n'o y'an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ gulaya ko ma a ko sukaro fara malo kan fɛn fɛn ni mali mako b'a la ko a foyi tɛ dɛsɛ mali la tan bi a kɛlen bɛ ka caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan yanni bi cɛ hali nafolo ko la ko fɛɛrɛ sɔrɔl'o la an bɛ waati min na komi sisan i n'a fɔ commerçant jula minisiri n'o ye commerce minisiri ye ale ye min fɔ kununko o de kɛra nin ye ka sanga embargo in ma réseaux sociaux kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi mali la an n'a sɔrɔ a man ɲi mali ta bɛɛ bɛ ka dansago ti dɔwɛrɛ ye adamadenw don dɔw la i yɛrɛ b'a kɛ cogo cogo i t'a cogo dɔn kama sɔn bɛɛ i bɛ kuma mɛn don dɔ min yɛrɛ i yɛrɛ datugu gɛlɛya kosɛbɛ laban in na a nana ye k'a fɔ kuma dɔw bɛ k'a fɔ yɛrɛ minnu tɛ tiɲɛ ye sɛbɛn dɔ bɔra o donko a aresirila mali kunnafonidila dɔ de ye a aresire a fɔra de ko sɛbɛn dɔ bɔra ko o sɛbɛn y'a jira k'a fɔ mali bɛ senbɔ faransi ko bɛɛ la faransi ko kunda dɛmɛ kunda hali ko faransi kan tɛ fɔ mali la bilen o faransi ka o communiqué min kɛra ni mali gouvernement tun bɛ fɛ k'o kalon tigiya o aresirement kɛra kɛcogo min na a fɔ ko o kɔnnen don o y'o bɔ a la k'a kɛ i n'a fɔ a kɛra lakika ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mali la kun jumɛn y'a kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ nin bɛɛ la dɔw de fɛla ye min ye ka mali ɲagami n'a ɲagamina olu b'u sago sɔrɔ n'o tɛ nin min fɔlen tan kunnafonidila min y'a fɔ o y'a dabɔ min kama a fɔra de ko ka a kuma dabila minnu y'a fɔ a fɔ ko o k'a dabila ko kalon don ko mali gouvernement m'a fɔ o kuma ni tun kan ka tugu communiqué in na walima ni laseli in na o y'o tigɛ k'o bɔ a la k'a kɛ i n'a fɔ a kɛra lakika ye a kɛra sababu ye kunun mali gouvernement kɔni ye laseli kɛ ko n'ala ma ko wɛrɛ kɛ minnu bɛ nin baara jugu in na k'u bɛna fɛɛrɛ k'a la walasa ka tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan sanni o cɛ ko ka kunnafoni di maaw ma minnu n'olu ye kuma laselaw ye réseaux sociaux sanfɛ k'o ka nin dabila mali mako tɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw la an bɛ waati min na komi sisan leerekaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ colonel Asimi Goita a ye dɛmɛ se leere dugukɔnɔmɔgɔw ma jibundu belebele 2 o taara di o kolonbo karili kɛra kunna sini colonel Asan Bajalo Toure ale tun bɛ nin kɛnɛ kan ka colonel Asimi Goita jɔyɔrɔ fa la o jɔyɔrɔ falen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra sababu ye sababu min ni a diyara leerekaw ye kosɛbɛ misali la leere dugukɔnɔmɔgɔ don a tɔgɔ Yaya Ag Mohamed Ali a sɛbɛkɔrɔ sawara ka pa cɛkɔrɔba don nka a ye foli min lase colonel Asimi Goita ma kunna sini a barika bonyana kosɛbɛ k'u b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn an bɛ waati min na komi sisan faransi ani mali a kuma cayara nka komi bɛ senna bi n'i ye maa caman ɲininka olu ko maliyɛnw ka bɔ ka faransi gɛn a fɛrɛ kɔni bɛ ka tigɛ nin waati in na ka da kan ko faransi ye kuma caman fɔ maaw bɛ ka ɲina kuma fɔlen ninnu na san 2019 janvier kalo tile 12 tuma min na ni Emmanuel Macron a ye jamana ɲɛmaaw minnu n'o ye Sahel kungo jamana ɲɛmaaw ye a y'o wele min kɛ ka taa faransi po kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a f'u ye ko n'u tɛ faransi fɛ k'u k'a fɔ ko faransi b'a ka minɛw cɛ sisan o don ni bi tɛ kelen ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔw bɛ k'i sɔnni sogo de kan ko bɛ lihala min na bi min fɔra min bɛ k'a labɛn Asimina ka maaw walima a dɛmɛtɔ maaw bolo fusil b'o la yɛrɛwolo b'o la jɛkulu caman b'o la o y'a ye k'a fɔ ka pétition dɔ sɛbɛn pétition min ni maa 10 millions bɔɲɔgɔnko sɔrɔla minnu y'a jira k'a fɔ faransi ka taa o sɛbɛn o bɛ di fɛn min n'o ye ONU maaw ka fara CEDEAO Union africaine ka tila ka kelen di faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma n'o banna an b'a ladɔnniya k'a fɔ don kelen bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa jɔ faransi ka ambassade da la mankan tɛgɛ yɔrɔ tɛ ci foyi ti kɛ fo faransi ka bɔ mali kɔnɔna na yan o satikala an bɛ waati min na komi sisan Jean-Yves Le Drian b'a yɛrɛ la ko kununko ko kura ko mali kɛra sababu ye ka ni Wagner min ye ko a Wagner o ye dugukolo nafolo bɔli daminɛ kaban maa minnu bɛ kɛrɛ ɲini na o ye nin kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ u bɛ kalon de tigɛ nin cogo in na walasa diɲɛmaa bɛ wuli cogo min na mali kama o dun o la mali jamana ɲɛmaaw o ye min fɔ o ko o bɛ kɛ tɔ minnu na o ni nin tɛ kelen ye Jean-Yves Le Drian k'a yɛrɛ denkɛ nɔ minɛlen don passeport ko la an fɛ yan mali la ani nin na
o ko o enquête bɛ senna n'i ye pangamuruti fɛn fɛn ni Iblu b'a la a b'a dɔn min b'a ɲɛ bi ko a bɛ ka siran o de ɲɛ Burkina Faso ni ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min ni o ye bi ye ko Mamat Sali Anadif n'ale ɲɛsiginan tɔnba min ka baara min bɛ an fɛ yan ko ale kan ka taama boloda bi ani politimɔgɔ dɔw ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na ni ka taa Burkina Faso o bɛ taa Burkina mun na a m'a dɔn k'a fɔ ko coup d'état min kɛra yen o bɛ taa ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Burkina Faso jamana ɲɛmaa kuraw ye a ko kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ ka da kan fɛn min n'o ye nin sigikafɔ min n'a a kan ka kɛ Burkina Faso kaw kɔni ye min jira o y'a jira k'a fɔ ko Burkina Faso bɛ yan san 7 kɛlɛ adamaden bɛ fagacogo sugu bɛɛ lajɛlen na CEDEAO ma kun bɔ minnu nana k'u bɛna jamana bɔ bolo la yala u bɛna wuli cogo di k'u bɛna taa kuma Burkina bɛ kelen wuli fɛ nin fagali b'a ma ko ɲinɛya wa ko ni ala sɔnna ma o tɛ f'u kɔ k'u b'o dafalen sɔrɔ yen nka ko lajɛrɛ bɛ na kɛ ni ala sɔnna ma alamisa don o lajɛrɛ o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni lajɛrɛ minnu sɔrɔla chef d'état major minnu nana kunna sini ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ ni jamana ɲɛmaa kura ye Burkina ko politimɔgɔw fana bɛ taa bi ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u ye o kuma ɲɔgɔnya 2 faralen ɲɔgɔn kan a bɛ sɔn ka taa n'o ye Akara alamisa don ka taa a lajɛ n'a sɔrɔ Burkina Faso ani min ka kan walima na ani min man kan a ko kɔni bɛ degere min na bi a nana ye k'a fɔ Burkina Faso hakilina jiginna san 2014 tuma min na ni Blaise Compaoré gɛnna ka bɔ fanga la o tuma min na ni fanga kɔni minɛnen tun don sɔrɔsiw fɛ population ye kɛlen bɛ kɛ sababu ye ka Blaise Compaoré gɛn o waati la ko Gilbert Diendéré coup d'état dɔ kɛ o kɔnɔna na wa ko CEDEAO y'a laɲini fana ka kuma ɲɔgɔnya kɛ walasa ka Gilbert Diendéré ka coup d'état o to a nɔ na o ko ma bɔ Burkina Faso kɔnɔ ni a nana ye ko kura k'a fɔ n'a ɲɔgɔnna o bɛna taa kuma wɛrɛ fɔ a la a laban k'a bɛ kɛ fɔɲɔgɔnkɔba ye o ni ɲɔgɔn cɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen Alassane tɔɔrɔla tile 2 in na kosɛbɛ fo dɔw ko a ye crise piqué ka da k'ale ye da don Burkina Faso ka coup d'état ko in na k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ ka Burkina dɛmɛ o y'a sɔrɔ ko a nana ye k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ CEDEAO bolo ka tiɲɛna ni tiɲɛni ye ka fanba bɛɛ lajɛlen Alassane Dramane Ouattara n'a ka maaw ye o satigɛ la o min n'u y'a kumakan ta ka bɔ a yɛrɛ ka palais kɔnɔna na ka na a yɛrɛ y'a lamɛn ko a digira la kosɛbɛ nin kɛra cogo jumɛn a dabali banna la kabiri kumaja ko ale ka kumaw bɛ ka bɔ a ka palais kɔnɔ a t'a dɔn maa min bɛ ka bɔ n'a ye wa ko ni a bɛ nin cogo in na a kɔni sɛbɛkɔrɔ digira la fo maaw ko k'a ye crise piqué kuma min na n'a y'a dɔn k'a fɔ ale ye kuma ninnu fɔ kanmɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka fɔ aw ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ waati la to bɛ n ka salamu